mena fɛn dɔ f'u ye k'a faamu ala wele de ka teli fɛn bɛɛ ye nga a kana k'i kɔnɔ ko ala wele fɛnɛ ye i sago ye o tɛ ɲɛta ale de ka teli fɛn bɛɛ yɔrɔ dɔw b'a fɔ ko non ko dabali juguya baara ninnu i n'a fɔ kuma sera ka quoi bamananya baara ninnu i n'a fɔ an ka jamana na b'a fɔ ten somaya baara ninnu k'olu de ka teli ne atule de y'a f'u ye wallahi billahi tallahi i b'a fɔ ko fɛn o fɛn ka teli o sira kan ne atule bolo kuranɛ sira kan ne ka teli ka tɛmɛ o tigi kan ne i b'a fɔ ko kojugukɛla min n'i bɛna taa kojugu k'a fɛ dɛ k'o ka teli dɛ ne yɛrɛ bolo kuranɛ ka teli ka tɛmɛ o kan nka ala bɛ jɔn lajarabi waati dɔw la n'i bɔra o kɔnɔ n'i ban'o ma dɔrɔn i bɛ kɛ kafiri ye f'i ka sɔn o de ma i y'a faamu wa a ye garisɛgɛ ɲini a ye don karamɔgɔw kan a y'a ko a y'a min diɲɛlatigɛ yɛrɛ taala don n'u y'i nɛgɛ k'i kana kɛ min b'i nɛgɛ k'i kana kɛ a yɛrɛ dɔ b'a bolo yen a kana foyi bila a kana foyi ne bɛ sɔn ka da ko ne tɛ n ka mobili sɔgɔ n t'a sɔgɔ ni tile ya min b'a fɔ k'a kana foyi bila a kun gogoroba b'a ka misiri da a ka bitigi da la yen a yɛrɛ ko hayi ko n'o tɛ kelen ye jumɛn tɛ kelen e jigi tɛ ala ka i ka magasin da la i jigi bɛ gogoroba min filɛ i ka magasin da la e jigi b'o de kan mais est ce que i ye gogoro kɛ ala ye bali i ye gogoro kɛ sababu de ye k'i kisi zon tɔɔrɔ ma ne ko ne bɛ fɛn dɔ kɛ sababu ye ala fana ka nin kɛ ne e ko non k'o ye haramu ye mais gogoro ye kɛra e gogoro don i ka bitigi da la k'o kɛ sababu ye ko zon kana suyɛn n'o n'a ka di ye a dayɛlɛ billahi n'i ka ala danaya sera niveau dɔ ma a dayɛlɛ n'i y'a dayɛlɛ a billahi mɔgɔ ti don da kulubali tun bɛ jikɔrɔ yen da ka misiri kɔnɔ zon taara ka taa monduruba suyɛn ne y'o de f'i ye ala danaya bɛ yen zon taara ka taa monduruba suyɛn min kɛ o nana taa wuli misiri gardien na a bɛ taa daw ko a y'a dabɔ a la k'o ka fatiya ta daw ko a kana fatiya ta zon yɛrɛ dama faralen ɲɔgɔn kan olu kana fatiya ta k'o fatiya ka minɛ a ti minɛ a ko ne y'a fɔ ala ye a y'a fɔ ala ye da y'a fɔ ala ye seli fana safo y'a sɔrɔ cɛ nana ni monduruba ye da u ko bɛ s'a ma da ko a kana s'a ma aw ka dugawu ma na aw ka foyi ma na n'a ka di ye ka n'i ka magasin datugu billahi tallahi sisan i ka dayɛlɛ k'a bila i y'a faamu wa zo bɛ na a bɛna a ka suyɛnni kɛ koyi n'a y'a suyɛnni kɛ a jɔlen bɛ to yen kunbɛ k'o la koyi n'i ma da o k'o la taa duguba segu kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen ko duguba t'a ye dugubakaw ka mangoro mɔnen i ka taa k'i bɛ taa kari k'i bɛ taa n'a ye dugubakaw ka tiga selen i ka taa k'i bɛ taa sen k'i bɛ taa n'a ye karamɔgɔkɛ sisan tɛ k'a koli gogoro t'a da la taa n'i y'a ye k'e b'i ka bitigi k'i bɛ gogoro don a da la i jigi de bɛ gogoro kan nka a kɔrɔ tɛ k'i ye gogoro kɛ ala ye ne man ka sɛbɛn kɛ ala ye e ko ne ka sɛbɛn bɛ n ko ye boli n ka nasi bɛ n ko ye boli ko n ye fɛn dɔ fara ala kan mais e ka bitigi gogoro o tɛ boli mais e jigi e tun b'a fɔ ala n ka bitigi da kɔlɔsi yan zongana don dɛ ala ye kodɔn dɔ de d'i ma k'i ka baara kɛ n'o ye balimakɛ ala k'an bɛ sɔn a ma balimakɛ n'i bɛ fɛ i ka garisɛgɛ sanuman sɔrɔ k'a sɔrɔ i ma ala kota kɛ aw minnu nana ne fɛ yan bi minnu nana yan o dɔw bɛ n ka video lajɛ su in na k'u ko k'a ka sɔnni kɛ u ye boli yɛrɛ dɔw tɔgɔ fɔ k'a k'o sɔn a kana foyi sɔn boli sɔn tɛ nafolo di maa ma bolitigi a b'a di bolitigi ma ye bolitigi de ye bolitigi ye parce que a ko k'a ma da ala la ka ala wele iyaka na'budu wa iyaka nasta'in a ko k'ale ka sira t'o la k'a ka sira b'a ka biɲɛ jugu n'a ka kungere la satana b'a dɛmɛ wa ala b'a a balo ye min ye garisɛgɛ la ala b'o d'a ma ye nka kana ɲinɛ dɛ kana ɲinɛ wallahi billahi boli ti kɛ nafolotigiba ye nin jamana in kɔnɔ yan kan'i yɛrɛ nɛgɛ parce que kuma min b'u kunkolo la ɲɛ bɛ nafolo la nafolo ɲumanw dɛ o y'aw ka manamanakan de yɔrɔ o de b'u kɔnɔ nafolo ninnu n'i ye nafolo cayalen ta ɲuman dɛ karamɔgɔ hasidiw ka kuma ni waritigi kalabanjiw ka kuma de ye nin ko ninnu ye kabi ala ka diɲɛ da juguman bɛ yen ɲuman bɛ yen caman bɛ sɔrɔ juguman na sɔrɔ caman bɛ sɔrɔ ɲuman na ten Ivo ne y'a tula yen ne min bɛ ka f'i ye i cɛsiri ne ye n cɛsiri ne yaalala n ye jamana 7 yaala dɔnni ɲinini kama dalilu ɲinini kama k'a sɔrɔ Mali t'a la Mali dafɛ jamanaw na ma don jamana min kɔnɔ o ye Algérie ma don ye Algérie fiɲɛ n'a jɛya tiɲɛna n t'o dɔn mais jamana o jamana ni Mali bɛ danbɔ n don o kɔnɔ ka tila ka taa jamana wɛrɛw la n ma taa wari ɲini dɛ n taara dɔnni ɲini nka wari ɲini sira dɔ kun don parce que a dɔw la n kun bɛ mɔri dɔw ko mɛn
ko men jamana na ndara na nafulu ko baraki bi nafulu soro mitai ni ko chama ga shi masoro ndara si doma ni ba wolo lava dogo ngile dongodo ale ngale sanga ba foto be nga telefoni ko na dongodo mi kiliva dongodo mi kiliva dugo ma mine mbo yala la ni lajali kelaw yi kala lajali kando ni rek ni do kala lajali la ko yi turabu ne koloni ngunye do ala nga ja ni ma bo lajali ba de ne ti do dala ko di lajali kala shi ga lajali na kare ko lajali bi ga na flotige bona ya sani ga bila wallahi billahi ni lajali ke ka ha nya fi ngo koloni ngundo koloni sababu do koloni bora fem na ne ta do abora ko jiko rombo go donde me ka ko koloni asili bora ni nan karsa de ya damene na fotura bu damene na bele du sejo do koloni asili do me mengo o lajali ko nana ni galoti gede musoroba kelimbe o dalla ka cien fo ko koloni billahi o kuma ka lajali do o musoroba kuma ka lajali do adagal na adaka balia ndo no fen yore na parce que nya fi nguma kede Cheikh man na haidara de ni lafiya kwa wala nyote ne kuma kede ni yalla la jamana wolo vlay ngono kan ngo mbefe tamabo shishi mabo ka fen sigi kera fa kan nabo tamabo shishi mabo ngane be illa somi ni ngonna na ne illa jelike ni ngonna na fara ko ma hakami ni dabadi afara ko ma hakami ni sri afara ko ma hakami ni nyeyin ne bole kon ngon numbela o do de kera sababu ye kayiri do ne ma yiri ko ne ka ke kwa kai garsige ma wane ya ke ne asura kai garsige ma ne bena do di ma shoyna ka sura aforo leje de kalo ya fone ko yede ni dabati nu ye tamashin genge kata blala itise ki yera bo ajo kono ya famwa Allahu akbar lajeli aya chugo do na billahi tallahi ni chikai ini kam ko tinye ivo no am continue nyo be mununu ke tamabo shishi mabo yiri kwani kokoa aya atobi chugo bene abeko mi ndo la ilaha illallah mi daga ni yiri dogo do akoro abebi do family ve nyoko mi dogo bi yere ke nyoko mi ta ko kungo kono nyoko sira fla chamanje fara nyoro na nyoko ni bi fa bi jo fendo sabe ka fendo ko nyoko mi ka ko lo kono nyoko tamabo shishi mabo musoroba do ko ma ko ndenge musoroba me wele sebula wele sebu budo fla ya ba ko wele sebu musoroba ngbe nyala to sirai wa soro mbora mori ni somate me dombaw ama fo dombaw nyata tiere la nema daga tanzigi bultigi koroforo domba yi turabu dala nunu yo kwa wa soro mbora mo wulo blande fi musoroba nya fo ki bora mo wulo blande fi ay musoroba ngone ko do ko ma ani abulo akoni bora mo wulo blande fi ango mboray ago way bora mo laba mi fi no obetan no okera ako wa abeta musoroba nya ta musoroba nya sara sita azara wallahi billahi ni alache mogo minga 7 kmene bulu ka foko ne boran don ba fi kunye ni na ne bita gana dugu nyena yoro nyena aka kapitali aka kapitali ne bi sey nyena do mena ya soro mogo mi hake mbene bulu mogo bakile ani doni jamana wolo vlay ngono ani mali kono nyere karam ko bala de mogo bakile ni doni mogo fe ko ne be kan sige ilozo ka kapmatia wallahi billahi neni doni kala min jera anne min to ko me kata no fe anne ni bi se ka ke livre wa billahi ne rek nya livre semaine dabene nyaajo folodi ne ya jo folodi ya famwa ne ya jo folodi mina ni parce que ne ka fo ko ne be bam ko la oti quoi même ni musokoro ba nyek mo foni ne ya do ko ni ko do ne boram sorwan fi kata do fi minge o tarake ngam labandi ne re kata mo fi na fuluko ala deli kenyi o le kera o labai nga o temali nen do tara nyove o tigire tara ala kuta takayira nena bon ne re nana yesisa ne wulu la ka soron fa islamé ka wulu ka soron ba islamé ne re bo islamé ko ka qur'ane kala ka ta fo silzani ka kalanke ne ka tlaka bo bela
tile kelen ko ne bɛna o alabato in bɛɛ lajɛlen daji ni ala kota ye ko nafolo nɔfɛ wa nin bɛ kɛ tuma min na a y'a sɔrɔ ne ye 70,000 de d'a ma sefara karamɔgɔkɛ ne pɛrɛdila o 70,000 o tɛ sɔrɔ bilen ne yɛrɛ jɛna o kɔ n y'a fara kɔ yarabi ne y'a fara kɔ yarabi n y'a yira ala la ni ayatollah y'a fara kɔ n y'a ɲini a fɛ ne y'a fara Ivo cɛ ala kota yira na ne ko ne tɛ ala kota ne ala minɛ ka segin ka sɔrɔ ka na a daminɛ sa dɛ n bɛ ala wele kul huwa allahu ahadun allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahadun ka wurdi nana sɛgɛn o la n y'a tɔ bɛɛ bila ye ne ye san 8 kɛ mɔriw ka sɛbɛnni na bamakɔ yan mɔriw turabudalaw ka sɛbɛnni na f'u b'a fɔ ko ne tigɛlen d'u la ko ne tigɛ t'a la dɛ n b'a bila sɛbɛnni na dɔrɔn a bɛ n bila sɛbɛnni na a b'a wari di yan k'u bɛ n kala dalilu la n ko n tɛ maa ka dalilu fɛ wallahi billahi ne tun b'a fɔ n ka sɛbɛnnikɛlaw ye n ko ne t'a ka dalilu fɛ dɛ n ye sɛbɛnni min k'a sara di yan n bɛ taa da n ka ba ma ne tun bɛ n ka sɛbɛnni taara de minɛ ka na n'a ye n ka so yan nka billahi ne tun tɛ dalilu minɛ a wari a bɛ n fa balo a bɛ n ba balo fo don min na ala nana latigɛ ko Ayatollah ne ala sɔnna bi dalilu min n'a d'i ma a tɔgɔ ye ala mina sharaha n'i y'a kɛ ala sɔnna a bɛ kɛ ne ka karamɔgɔkɛ ye ne wele ka ala mina sharaha ci ne ma par WhatsApp parce que a ko ne ma ko Ayatollah do a ko idi do idi parce que a fɔ Idrissa ba ko idi do ne ko oui n ko idi do a ko bon mini sɔn bi mini sɔn ne min miiri parce que milliardaire do cogo cogo a bɛna wari dɔ di ne ma ni kɔni ne ka sɛgɛn bannen ne y'o de miiri ja ale tɛna wari di ne ma ale ye ne sɔn dalilu la a ye ne sɔn dalilu la ale tɛ réseau ka kuma ye ne ye réseau ka kuma na ye a ko ne ka mɔgɔw kalan mais ale yɛrɛ y'a fɔ ne ye ko n bɛ se ka n cɛsiri hali n'a kɛra mɔgɔ 5 ɲɔgɔnna ye ko k'o kalan ne ko ye mɔgɔ 5 hali ne ma 50 kalan na ala mina sara ma hakɛ min y'a kɛ ne b'o da dɔ bilen voilà o la a y'a di ne ma ne fana ka kɛ karamɔgɔkɛ a ko ayiwa n y'a d'i ma a y'a di ne ma ni concentration min danaya min ne yɛrɛ kɔni fɛ dɔrɔn tile damadɔ dɔrɔn fifu mais ne ye kalo 6 de kɛ ça va pas kalo 6 ne bɛ ka ala mina sara baara ça va pas ne tilala k'a wele a ko wallahi ma dogo i la a ko nka ko san ye kalo joli ne ko kalo 12 a ko aw ka jamana kɔnɔ wari jumɛn bɛ don ne ko nin wari a ko ni san kalo 12 yɛlɛmana k'a sɔrɔ o jamana ye miliyɔn 12 t'i kun y'i jaba a ko ne ma ten a ko man dogo i la dɛ k'o b'a kuma de fɛ wala n'o tɛ n y'a d'i ma ale ye dalilu kalan yɔrɔ min na o ye Iran de a dira ale fana de ma i y'a faamu bon ni ala barika la ne y'a kɛ ala sɔnna ne bolo ne fana y'a di mɔgɔw ma wa dalilu wɛrɛ tɛ balimakɛ ni sɛgɛn b'i la ni gɛlɛya b'i la ni tɔɔrɔ b'i kan n bɛna ala mina sharaha kɛcogo damadɔ f'i ye i b'o kɛ balimakɛ ni sɛgɛn b'i la ni tɔɔrɔ b'i kan ni gɛlɛya b'i la n bɛna ala mina sharaha kɛcogo damadɔ f'i ye i b'o kɛ i bɛna fɔ ko Ayatollah ye sɛgɛn qualité jumɛn ye sɛgɛn bɛɛ tɛ garisɛgɛ ko sɛgɛn ye garisɛgɛ bɛ dɔw kun u tɛ sunɔgɔ n bɛ tile ka n ka maraka kɛ ka kisabu ye yan wari bɛ dɔ kun a tɛ sunɔgɔ kamanagan ani foyi tɛ kelen kuranɛ bɛɛ a ye kuranɛ filɛ nin suran 100 ni suran 14 hizibu 60 ala ko k'a ye ala kira ka kamanagan ban ni suran min ye suran 1 o ye ala mina sharaha ye kuranɛ tɔ bɛɛ a t'a kɔnɔ n ye nin k'i ye Muhamadu o bɛ yen n y'i kɛ nabi ɲuman o bɛ yen n ye balimaw k'i la o bɛ yen n ye jɛɲɔgɔnw k'i la o bɛ yen n y'i ci o bɛ yen nka Muhamadu ne yɛrɛ de ye e dusukun lafiya o de ye ala mina sharaha ye Muhamadu ne de ye e sɔn i ka gɛlɛya kɔfɛ o de ye ala mina sharaha ye fa innama al usri yusra gɛlɛya kɔfɛ nɔgɔya o de ye ala mina sharaha ye wa n bɛna ala mina sharaha kɔrɔ f'i ye ka sɔrɔ ka dalilu d'i ma n'a fɔra ala mina sharaha laka sadraka wa wadana anka wizraka Gawusu de kama a dalilu dɔ dira ne ma n bɛna n fɛnɛ Gawusu fɛnɛ kama ne fɛnɛ bɛna dɔ di n tɛ nin ye duha ye nin ye wa duha ye nin de bɛ ala mina sharaha di o n'i bɛna ala mina sharaha dalilu di mɔgɔ ma i bɛ wa duha d'a ma awɔ n bɛna wa duha di sisan ka sɔrɔ ka fɛn kɛ wa duha filɛ nin ni mɔgɔ n'i ka juru bɛ mɔgɔ la
n'i ka juru bɛ mɔgɔ la a bannen don k'i ka juru sara i yɛrɛ dun b'a dɔn i ka nafolo b'a la waduha yɔrɔ dɔ bɛ yen a aya 5nan wala sawfa yuti karabuka fatarda n'i bɛ sɛbɛnni yɔrɔ la i b'a sɛbɛn papiye la da in k'a tigi tɔgɔ don a kɔnɔ k'a kɛ sɛbɛnden ye ka taa gabakuru bila a kan don o don i b'a wurudi 313 hali n'a bɛ taa wari minɛ banque la k'i ka wari sara a b'a sara nka n'i tɛ sɛbɛnni yɔrɔ la i b'a kɛ wurudi ye ten parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen gabakuru tɛna sɔrɔ yen e bɛ Europe walima i bɛ arabu jamana ninnu dɔw la gabakuru sɔrɔ man di sɔgɔma o sɔgɔma i b'a wurudi wala sawfa yuti karabuka fatarda a y'a ta ayatulayidu a ye kɛri bila mago bɛ kɛri la bi kosɛbɛ réseau ka se ka sabati a ye kɛri bila kosɛbɛ a y'a tapite a ye kalan tapite n bɛ segin a kan maa min i ka juru bɛ mɔgɔ la a bannen don k'a sara nka se b'a ye i y'a faamu a bannen don k'a sara wala sawfa yuti karabuka fatarda i b'a wurudi sɔgɔmada fɛ 313 mais n'i bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min gabakuru bɛ sɔrɔ yen wala sawfa yuti karabuka fatarda da laban in i b'a kɔnɔna bonya k'a tigi tɔgɔ sɛbɛn a kɔnɔ k'a kɛ sɛbɛnden ye ka taa gabakuru d'a kan n'i ye gabakuru d'a kan karamɔgɔkɛ fura fosi t'a la hali n'a bɛ taa juru wɛrɛ ta k'i ka wari sara a b'a sara a faamuna ayiwa mina an ka sura in t'a daminɛ na fɔlɔ n ka sɔrɔ ka a d'i ma kuranɛ don ko kuranɛ baara ninnu ka suma u b'a fɔ ten de kuranɛ baara ninnu ka suma an bɛ ala kota la i yɛrɛ nɛgɛ i ɲɛ bɛ publicité min na a bɛɛ ye nkalon ye ala ko kuranɛ kɔnɔ tuma min na a bɛna ala kira sɔn hadisatigiw ne bɛ hadisa fɛ dɛ wallahi nka a bɛ yɔrɔ dɔ fɔ tiɲɛ tɛ ko kira ye kuma dɔ fɔ mɔgɔw ye ko kira m'a fɔ ko ni ala n'a ka kira sɔnna ni ala sɔnna a ma ko la ko kira ala ye wahabu tigɛ kira la tiɲɛ tɛ ala ko muhamadu kuranɛ kɔnɔ a ko wadduha muhamadu ne kalena wadduha tile la o kɔrɔ ye muhamadu ne kalena i ka sanga la sanga de don quoi i y'a faamu yɔrɔ b'a fɔ ko misaliya la an ka bamanankan an b'a ko walhasali tile bɔ kuma tile jɛlen 9h waatiw o de bɛ wele ko wadduha o de ye adamaden ka sanga daminɛ kuma i n'a fɔ hygiène-nama tile bɔ waati sɔgɔmada fɛ o ye denmisɛnnin ye mais wadduha ye tile hygiène-nama de ala kira cira k'a sɔrɔ a hygiène-nama de don i y'a faamu san 40 propre généa ban o de ye o san 40 n'i tɛmɛn'o kan dɔrɔn i bɛna don 3 poche kɔnɔ ka kɛ sɔrɔ wala ye ka taa i y'a faamu ala ko muhamadu ngalena i ka o tile na wadduha tile na wa leili iza saja ngalena shula tuma min na ni dibi don mais i b'u ɲininka ko yala wa leili iza saja ko kɔrɔ wɛrɛ jumɛn b'a la haya tuma min na su kora n'a ye dibi don ayisa o ye sutura de su ye sutura de n'a fɔra su dɔrɔn kana dibi ye quoi dibi in kɛra ka fɛn dɔ de datugu o datuguli de bɛ wele ko sutura ala ye ala kira suturali min kɛ k'a dɛmɛni min kɛ ala bɛna kuma ni o de ye sisan wallahi muhamadu ne kalena i ka sanga na ne ye sutura ma wada a karabuka wa ma kala muhamadu ne ma i ba i la min kɔniya ma ba i la min kɔniya minnu bɛ ka tɔɔrɔ o tɔɔrɔ da i kan ne ɲɛ b'a bɛɛ la wallahi kafiru u ye ɲamɛ tonso bila i ka muhamadu ɲamɛ tonso in tɛ foyi ye ma wada karabuka wa ma kala muhamadu i binakɛ ninnu bɛ k'i nɛni k'i tɛ kira ye ne ɲɛ b'a bɛɛ la n tulo b'a bɛɛ la ma wada karabuka wa ma kala muhamadu ne ma ba in na wa min kɔniya wala li akhiratu khairun laka min al ula nga de muhamadu lahara de here ka bo ka tɛmɛ diɲɛ kan a y'a lamɛn dɛ wallahi billahi ni ko ko kuranɛ k'i nafa f'i ka stratégie dɔn fɔlɔ kuranɛ yɛrɛ la adamaden kan ka ala wele cogo di ni ala bɛ k'i fɛ cogo di f'i ka tɛmɛ o sira in fɛ fɔlɔ ŋandɛ u ka tafsiri ninnu ma ka taa ten dɛ k'i da sago fɔ ŋandow ma dɛ ne kama ne mun fɛ ka kuranɛ mako ɲɛ yɔrɔ d'i ma n'i fɛ kuranɛ k'i mako ɲɛ kan ka taa cogo min na n b'o de fɛ ala ko muhamadu ne ma ba yen na koyi wala li akhiratu nka lahara de khairun laka o de hɛrɛ ka bɔ e ka minal ula ka tɛmɛ diɲɛ kan o de kama n bɛ ka lajarabi ninnu da i kan i y'a faamu mais ala ye jumɛn tugu a la mais muhamadu kana perese dɛ wala sawfa yu'ti karabuka fatarda muhamadu min y'i sɔn f'i k'a fɔ a to ten min ko k'a ma papiye sɔrɔ farajɛla a ma sigi papiye sɔrɔ walima a bɛ ka papiye dɔ ɲini sigi papiye dama tɛ dɛ a bɛ ka papiye dɔ ɲini a ma sɔrɔ
wala sawfa yuti karabuka fatarda ne atule ba fa ko aka wurdi keme saba ani tan ani saba no no ko rama ni wurdi kan no kama aka wurdi wa konondo keme saba ani bi konondo wala sawfa yuti karabuka fatarda billahi abi mingo abi konte ka dama abi dama wala sawfa yuti karabuka fatarda iga kafe tay ko mi fola ki nyejo ame dalu ko nana be suno wala we wala sawfa yuti karabuka fatarda mbale make ata mbale muso ata Quran ayado wala sawfa yuti karabuka fatarda ibi fe fen ka dima fika jen wala mai ka jurube mo la senda ka sara wala ma banedo ka sara wala sawfa yuti karabuka fatarda ata ala bi juru in sara abi sara angatame ala bika alladi alam yajidika yatiman fa'awa Muhammad yala nyasor ye yatimai nemi lamo odi alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dolan fahada Muhammad ne asor yete kirai yala nemi kanda do ko Muhammad nyasor filido ko nyi kanda no awa may ngorobo ta me Muhammad ti fili ay kirawti ma fili ndike kirawi ma koroma de do ne asor yete kirai nyi ke kirai ni kiraya kanda ne de ya dima wa wajadaka ilan fa'agina garsega ira de fleni emingo ko wala weleti garsega di mamad e bi yira nege wini mana kan no defo moru waya sigi ko wala weleti garsega di mam hey ama feno de fam ne remi flep mana ne mi flep mana wallahi billahi mbe senake ay engrais do non wala parce que ni oke wa ko publicité a engrais ne de ba san katake makoro parce que beba don ni bara men nabi katambi ka daban nguru sama ko no tantene bulu mais ni ko kibi seneke ko korate ko inere katanda ndibi ka ketaw ba finance di ambo tri ni ayatullah mifle billahi ne mori ne be baka mara baka undi be ne bulu ngam masa solo de ngam baka mara lay mi to kam sin kera fa ngam masa solo udi ngam baka mara lay ango tri duguba kono fami be no duguba kono furu na baka e bitigido ne bi teleferi telefoni radio kuramine o bitigidi be ne fe ala wele korote ka fo kibi bolo bo fe bele ki sigi ko ala mbalo ala wele ko toy ko chama de tini yoro fam nebi ala wele minge ka dalu bara minge ala de bi barka do ni ngonu nuna nga bakaw satu ki utita do maka furula no bu danga no bu chien ala wele bi ka bakaw sabati mbi sene mike hal ni ji dana niveau ndola ala bi dahirme ni kisa ala bu dima ibi ala wele mike do nakabe na sanike do ka magazina o fo ni atule ka magazin wala ni chen magazin anga tanna o bita ka ta sanike ala wele de bi ni sema na fara ko ala wele ma ke na fulutiki ko ala wele ma ke garsike tigi akorate ko istigi dron ina fo do ba fo chugo mina ko al ni bita bo bunneka me kala fo ke ni tara bo bunneka do to ne ko ndo do ko fe bunne no kere kan na fulu sababu istigi do de le rata gunu ay kana skala de ne ko ni ala delicate tara bo do ta bunneka istigi ne tama bunu ko na ita bayina ya fama na fara ko ala bi wele ala wele korote ka fo ko ibi sigi dron ha warbi na de sigile ma warbi na de sigile ma no tew e bi fendo de le bi ala wele di ala de bi barka do ola ne fleni kuma do mitanzigi ma zendala bi fereke mi kredi feri mbi ato uraji moneke ninga chebolo ferikele do mi son transfert mo kuna mo be video la ba u balide arto guro le ni ama transfert mo kuna me ne be ala deli di nga alam ne sharaka ala welede ala jamana nga bitiki kono ala sanna nga bitiki kono ala ngisi zone toroma ngisi phobia tiku toroma ala welede korene ko ala wele joke na fulutigi ne be fleni lavage de be ngolo patron baw kanu kam mobile ko che kam mobile bi jede walma ayo ne fleni no ayo ni baraka yoro bayne be mi se portu dilala che ne mo go ben portu indintande la école so bado be mol walma a marché do bina château do marché do mina dima ala wele de bini se joma na for kibi ala wele kibi kana folotiki ka ala wele kati sigi so kono ko ala bina sigi leson ala be se ko nga attaque di baradi sababu ibi da baradi ke ala de bi soro ko barka do bara ina nyote ni ala wele ma barka do etala ebina bara minge kamini ma wolo dobola wallahi nga ebi na ke fenye ola
ne ma wolo ka sɔrɔ mɔgɔ dɔw ye karamɔgɔ ye yan wa nɛgɛso b'o dɔw fɛ wa ala ma mobili di ne ma wa ala wele de bɛ ten mɔgɔ minnu b'aw k'i ti don da la dɛ u bi t'i dabali k'a don ɲamasusu kɔrɔ k'a don baji jukɔrɔ k'a don gabakuru kɔrɔ ala wele b'i bɔ k'i jɔ f'u b'a fɔ ko a bɛ kɛ ala de ta ye bilahi ala wele de b'o se maa ma n'a fɔra ko a ye ala wele k'ala ka fɛ ne mɛnna tunga fɛ non e ma faamu e taara dɔ tɔɔrɔ tunga fɛ o ma na yɛrɛ e sera ka soni dɔ jɔ a ka so e sera ka bagan dɔw san a ka so wa i bɛ ka minnu yɛrɛ balo olu t'i fɛ olu de bɛ tila k'i dabali ala ka yafa bilahi a ye ala wele ala ka kisi i bi ka minnu balo dɛ olu de y'a kafiri dabali jugu kɛlɛw ye kokura mais n'i bɛ ala wele de b'u teri sɔɔriw da kɔnɔ wallahi ole ke u kan ka dabali jugu ni fɛn minnu kɛ a yɛrɛ muso b'a fɔ a ma ko wallahi danga b'e kɔ wallahi e bɛ tan nɔ aw man ka nin kɛ karisa la ala wele de bɛ e tangati ala wele de bɛ e tangati n'a fɔra ko a ye ala wele k'a bɛ kɛ fɛn ye adamaden f'i ka ala wele kɛ ni kodɔn de ye ala de ko muhamadu ma wa wajadaka ilan fa gina ni nafolo gindo de ni garsɛgɛ gindo de ni sɔrɔ gindo de ni adamaden ka yiri jala yɛlɛma ka kɛ yiri kɛnɛ de ne bɛ to k'a fɔ ka kuma na nin de don wa wajadaka ilan fa gina muhamadu ne y'a sɔrɔ se foyi t'i ye ne ye se d'i ma n ye Seydina Usman d'i ma nafolotigi don n ye Abdurahman ibn Awf d'i ma nafolotigi don n ye Seydina Ali d'i ma cɛfarin don n ye Abubakar d'i ma maa kariyalen don n ye Umaru d'i ma cɛfarin don n ye Kalidu d'i ma cɛfarin don n ye muso waritigi d'i ma wa wajadaka ilan fa gina n balimaw kuranɛ don an ka taa ɲɛfɛ mais n'i kɛra waritigi ye fɛn min maa ka nafolo halaki fɛn damadɔ i hakili to a la ala bɛna kangari da sisan Mamadu kelen kɔ tɛ dɛ ne ni e b'a la fa amali yatima fala taghar i kɔrɔkɛ den no i minnu ka nafolo ŋanamu k'a k'i ta ye kɔrɔkɛ salen do kɔrɔkɛ muso furu siri yaasa i ka nafolo sɔrɔ fa amali yatima fala taghar yatimɛdenw ka nafolo i hakili to a la i dɔgɔkɛ in a sara dɔrɔn i y'a muso gɛn ka bɔ du kɔnɔ yaasa i ka fɛrɛ nafolo in ma i y'a denw bɛɛ bila ka taa lamɔn na yɔrɔ wɛrɛw fɛ i ka fɛrɛ nafolo in ma fa amali yatima fala taghar yatimɛdenw ka nafolo cogo dɔ a la i ɲɛ bɛ nafolotigi caman mago sali la wallahi u jɔna u ka caman na ka nata yatimɛw ka dɔɔnin na k'a du ka nafolo cɛ an bɛna dilan denmisɛnninw don u ma kɔrɔbaya fɔlɔ i mako sara fa amali yatima fala taghar wallahi kana yatimɛden wajibi kana bila foyi la kana ka nafolo cɛ amina mina alam na shara hadi dima ni de alam na shara kutuba ye ya fama wa amma sa'ila fala tanhar i cogo dɔn delikɛla bɛ maa mago sa dɔ bɛ nin ma ko dala gerebu i ka jinɛ nane do i ma i ka ruhaniya nane do i ma billahi tallahi delikɛla tɛ mɔgɔ dɔ bɛna f'i ma ko dala gerebu a nami laɲini de ye gerebu tɛ ala ka ciden dɔw don m'a fɔ k'a bɛɛ ye koyi parce que an ka Bamakɔ delili in sira kan Bamakɔ sirabada bɛ cogo min na n'i b'i cogo dɔn i ti delikɛla yɛrɛ sɔn nka ne b'i sɔn i sɔn min nafolotigi setigi ba faama jɔyɔrɔtigi kana ɲugu delikɛlaw de ala ko kuranɛ kɔnɔ wa amma sa'ila fala tanhar cɛ bɔ an ɲɛ dɛ ay bɔ an ka mobili ɲɛ dɛ ta dɔn dɔni delikɛla ninnu bɛɛ tɛ mɔgɔ ye awɔ u bɛ n'i lajɛ de n'i sɔnna billahi tallahi i ka fɛn min na a faamuna wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis nka ni ala ye hɛrɛ min kɛ i k'a fɔ ala ye hɛrɛ min kɛ ne ye sa ne ta fɔtɔ filɛ nin ala ko kuranɛ kɔnɔ ko alam nashraha Mamadu yala ne me lafiya laka sadraka e dusukun na yala ne de me dusukun lafiya kamana gane ko mɔgɔw bɛ n'i fa ne de ye kisi i kamana gane ko nasɔngɔ t'i bolo ne de y'a d'i ma i kamana gane k'i bɛna dugu waritigiw sɔrɔ cogo ne de ye waritigiw d'i ma alam nashraha laka sadraka wa wada'na anka wizraka Mamadu doni gɛlɛnba minnu tun bɛ e kunna parce que k'a kabini ma kɛ kira ye u bɛ k'i tɔɔrɔli minnu kɛ o doni minnu b'i kunna ne ye kɔlɔsibaw d'e ma i wasalen don maa si tɛ se ka s'i ma Ivo kana sunɔgɔ nin yɔrɔ in na min dalili d'i ma ala k'an bɛ sɔn a ma wa wada'na anka wizraka de kɔrɔ ye ko adamaden n ko kuma dɔw fantanya maa sɔrɔ fo yɛrɛ fa bɛ jigin i kɔnɔ sojuru b'i fa la a tɛ e yɛrɛ kun i ba b'i wele o yɔrɔnin bɛɛ a fɔra ko ne bɛnakɛ mangɛnɛ koyi walima ne kɔrɔkɛ mangɛnɛ koyi i kamana gannen don e bɛ baara ni min na kalo sara 12,000 21,000 subhanallah hali t'a dɔn i b'a kɛ cogo min na hali t'a dɔn
iba ke cogo mina ibo kuma na kuma mina dɛ wa wadana ani ke uzira ka de mina ibini terike do yeti no ba ho che chakara fama dɛ che me ibe min sisan chamen bulu mina yoro ndi la che o kano interike do be no dongo abarata ale ko ale mo ka iga baranke ba soro o bara donya bela interike mishinga na yimina kati di o agence mo ma walma o projet mo ma kalo gele kalo flanga che olu be Toyota do dima kika to ka yala ko ka bara o ke mo mishinga ko jina borai wallahi interike ma kika jina ya o de wo wadana ani ke uzira kai alam na sharaha de bini ke joy wallahi billahi alam na sharaha de bini ke wo wadana ani ke uzira kai alezi an kada zoharaka ko o gron gelemi mi kuna kamana gan gelemi mi kuna de atie da ti kono de iterge fama koro do shingi yiti ngache chakara fama de chebe mini sisa ngache on bora den carte na o che sojuru mamine wa cha andara sota fo yave ngache kana fosa che nin ne dum sene yake nyove mais o kano bon ninga échation de fleur ave bon bi bon erfik tsonga gerem wala na ibishinga taka iko ozirati allazi an kada zaharaka doni gelami ku ila tarika do nana do ya taka bi kuna allazi an kada zaharaka idale kuno mo dola ino e baro ko nyobe o tunni soni o nana kadi yi o yenyuma ya bado ko allazi an kada zaharaka jumembo nyefe warafa ana allaka zikiraka ivo wallahi mbi kelin finya na hakili to ala ni alam na sharaha baraka se niveau dola ni kalina alala ni ala kira mani kala na don ba sebe do bi kala ni yoro inda lula billahi tallahi warafa'na laka zikiraka alam na sharaha bara ni ya baraka se niveau dola ni kira mi kala na don ba sebe manyene ma do bi na kani kala na akira abeke suko na o akira abtigi bi wele ka dima o sika foshi ta labike ani ko alam na sharaha tabi ngoni de yafo al ko sai nani adawa kama ga tilitan nani kaka nyo fi ngoni semeni ngono do wele kata ngala alam na sharaha la billahi tallahi ni milu dama ta dima afara yafo ma aba fi de takeni erina ni selwati na yani selwati wera cheka ajabi laje ache doni be kuy obi alam na sharaha bara ala bison ala bisu warafa'na laka zikiraka ambe de bo fe e bo do korota wala don ba be fe korota wartigi be fe korota hal carte fana abe korota fe alla kera dongale abe fe ka bedda na kera zoya fe ka ka sindel ni bede be savela fe shite dum wana fe ha o de warafa'na laka zikiraka ala kiraw ka kiraya abbe farale nyonga ala kira ke kira dani warafa'na laka zikiraka di aya to korota o be sanve parce que kira be amangutu me afamna ko fa inna ma al usri yusran o era de do nya do gele be law abi be suno wala fene ya famwa afamna gele mila don le yere kan isi no me ko Allahu akbar wallahi ni ba fa inna ma al usri yusra ne wallahi billahi ne atle mi flaka fi ngale na alala ne kumita lycée la bien dungo do fone be nga muga kerengere yasa ngase nga ngomi soro kadu walma pati jaba de bi yiranka kaka ngase ka soro kadu ni wa soro ne teri do bi ngale na alala ne be ka temo la mobile la bi o be ku bulu dawdala o kumu ka jakarta changer kalo woro fa inna ma al usri yusra ni ye gele yoro ala wele no ya ba no fe kana awo jilla date kala yayi ngani ko sa ne ko ne to dun o watina ne tin faga ko ngaba parce que ne mega fa ma bato o de ne ka kala ke o de ne lise ke ne fa ti do fo akadi ka kala ke wa fa mal kan la bato di kama ne ta kala ro do ni ne parler abu kono ko febe ne ko wallahi do ha al dongo kosa ina ne bor ne adaba kama kata bo kala nyoro ina yasa muso mi kumi to ka pate juru do ne ka sega muso nyenyena billahi ne mai ni ne kunyayi miminge alabado muso kumi sega pate juru do na doko kungele ne badu wallahi fo mi maloya ni alache do mba fango ko ngote nabi me fa inna ma al usri yusra wallahi de ni yae kaka gele kanata ko take
kana taa boli sɔn kana taa jinɛ sɔn kana taa kɔmɔ sɔn usiri bɛ yɔrɔ o yɔrɔ yusra de tugulen don a la gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nɔgɔya b'a kɔfɛ nka n'i ko k'i tɛ kurunin yɛlɛ dɛ jini in bɛ kurunin yɛrɛ kɔfɛ e to ne t'o min dɔw ko k'a bɛɛ kɛ ja ye foyi o tɛ ala ye o hali kira o sɛgɛnna fɔlɔ de ala ye ka kira ta de fɔ ne a faamuna innama al usri yusra ala tilala k'a fɔ k'a gɛlɛya o kɔrɔ ye n b'a f'i ye koyi mɛ n bɛ tila ka segin a kan i ka gɛlɛya banna muhamadu i ka gɛlɛya banna i fa sara k'a sɔrɔ i ma bange i ba sara i san 6 i san 8 i mɔkɛ sara i san 40 kɔnɔna na i binakɛ sara muhamadu e tilala i kilina nga e muhamadu bɛ faatu don min na magani madina n'a lamini a n'a nafolo n'a baka n'a adamaden bɛɛ bɛ e sagoya la fatu makan a de dira e ma fa innama al usri yusra innama al usri yusra mais setigi k'i kana ɲinɛ dɛ fa iza faragita fansab wa ila rabbika fargab ni kilala labato la kana kɛ wahabiyaw ta ye ka boli ka taa ten bara ni alimami ko salamu alaikum dɔrɔn ka a y'a kan'o kɛ ko fa iza faragita fansab n'aw kilala alabato la a y'o yɛrɛ surunya ala la wa ila rabbik fargab n'aw kilala alabato la a ye ala kosuma ka ala kosuma a kana singa wuli ten seli banna salamu alaikum paraw a kana kɛ seli kɔfɛ dugawu jaabi bɛ yen ya rabbi ala ka dugawu jaabi d'a ma i bɛ alam nasara sɛbɛn siɲɛ 200 ni siɲɛ 10 n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 200 ani siɲɛ 10 i bɛ mun kɛ i bɛ yiri 14 ɲini yiri ŋɔnima ye 7 ye yiri ŋɔnida ye 7 ye ŋɔnida min den bɛ dun i b'a ko ye i y'a faamu wa ni yiri ninnu sɔrɔ i b'a kɛ minɛn kɔnɔ ka ji k'a kan ka alam nasara nasi k'a kan k'a datugu ka segin ka tile 3 sɔrɔ n'a ye tile 3 sɔrɔ tile 4 i b'a soli ka k'i koliji la dɔw b'a fɔ ko tile 4 koli de ye wajibi ayi i de kana ko k'a sɔrɔ a ma tile 3 sɔrɔ n'o tɛ hali n'i y'a ko tile 10 problème fosi t'a la i b'i ko tile 14 n'a wurudi nɔgɔyara ma diɲɛ don o don ne y'a kɛ sisan fitiri selilen n bɛ tila k'a kɛ ne ta tɛ se ka jɔ parce que diɲɛ don o don mɔgɔ dɔ bɛ na ne ta tɛ kabini ne yɛrɛ y'a daminɛ est ce que kabini ne yɛrɛ y'a daminɛ a ka ca san 2 ye ne ma deli ka dɔgɔkun 1 kɛ ko ne m'a kɛ parce que n tɛ se k'o kɛ o diɲɛ don o don dɔ ta bɛ yen don o don dɔ ta wuli bɛ yen ne tɛ se k'a kɛ a dabila mais ne m'a fɔ ko i k'a kɛ komi ne ta parce que i tɛ mɔri ye i ka balo mɔriya la o la mais i cɛsiri dɛ tile 14 dafa ka i mais n'i bɛna kɛ n y'a ɲini i fɛ i k'a kɛ ala kosɔn ala bɛna sariya kɛba n y'a ɲini i fɛ i k'a kɛ ala kosɔn i k'a kɛ ko kuranɛ don a filanan i k'a kɛ i k'i miiri ayatollah de ye nin sura in fɔ ko ne k'a kɛ ala mina sariya de kɔrɔ ye k'u ye ala kira lafiya a dusukun na ala tɔɔrɔ dɔ de bɛ ne dusukun kan sisan ala ne fadenw bɛ fɛ ka yɛlɛ ne n'an ka dugu la ala ne ye so dɔ daminɛ so in ma laban ala birikiw bilalen don ala ne ba bɛ mago bɛ nin di la ala ne fa mago bɛ nin di la ala ne kɔrɔkɛ ye ci bila ma ko nin ko in ala ne yɛrɛ b'an ka foro kɔnɔ n b'an ka faso la yan n bɛ fɛ ka sɛnɛ de gagne ala ne ka magasin se tɛ ne ye dabali tɛ ne bɛ fɛ jama de kana ala ye ala kira lafiya cogo min na ala ye ala kira sɔn cogo min na fo wurdikɛla nafila selila kuranɛ kalina nasi ko la fo de ka nin de miiri i bɛna nasi ko tuma min na f'i k'a miiri de ko nin de kɛra ala kira ye n bɛ fɛ de ala ka nin kɛ mais coba dɔrɔn ji soli ka k'a la suru a y'a ta ka bɔ nka ha ɲɛ koko 1 kɛ a sɔrɔ ɲɛ koko 2 kɛ tile 14 dafara mais mun dafara e ye mun miiri e bɛna baara kɛ tuma min na i ye mun miiri miiriya tɛ yen tasi tɛ yen concentration min ni dalu yɛrɛ bɛ kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko lien jɔn ni ala cɛ n'o bɛ kɛ sira ye jɔn ni ala cɛ o si tɛ a la nasi kɛra ji la dɔrɔn a surula ka so kɔnɔ ten nɔ n bɔra ɲɛgɛn la n ji jara a tula y'a dafara mais e m'a faamu buda b'a bolo kɛ kogo la ta bip wo bɛ taa bɔ a kɔfɛ bilayi talayi concentration b'a dusukun na don t'a bolo ma kogo sɔrɔ mais danaya sugu dɔ bɛ yen dɛ danaya in de ye pouvoir dɔ ye a bɛ taa kogo in ci siga t'a la i y'a faamu o mana e ala danayaba e ala welela ne bɛna ala wele tuma min na fo e yɛrɛ ka da la ko kuranɛ min filɛ nin dɛ ala ka kumakan de don kuranɛ min filɛ nin ye a arabukan ko tɛ la kuranɛ y'a sɔrɔ arabuw bɛ yen wa kuranɛ b'an bolo yan arabu dɔw yɛrɛ tɛ silamɛ fiyewu nka olu bɛ arabukan fɔ o la kuranɛ arabukan ko tɛ bali f'e k'a bila i dusukun na ala yɛrɛ de ye kuranɛ in d'anw ma shifaun k'a kɛ fura ye wa rahmat ani hinɛ ye i y'a faamu kana anw ma ala n bɛ fɛ i ka hinɛ na ala n bɛ fɛ i ka nin kuranɛ de kɛ ne ka gɛlɛya fura ye mais e yɛrɛ ma da kuranɛ na fo dɔrɔn y'a sɛbɛn dɔrɔn dafara non o tɛ mɔru n'i bɛna wurudi kɛ tuma min na
bimana astaghfirullah yoro ne bina wurdi ke sida ibi miri folo atule